An filɛbaw aw danse nin dɔgɔkun in lakalita jamukan kɔnɔna la. Taratadenw ni o bɛnna juwe kalo tile 28 ma Senegali jamana ɲɛmaa ni o ye Basiru Jomayi Fayi ye. Ale kɔni ye tile kelen taama kɛ Bamako Mali faaba la ka se ka Mali jamana ɲɛmaa n'o ye Général d'armée Assimi Goïta ye k'o kumaɲɔgɔnya jamana taabolo kan ani a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni tora kɛlɛ laban ninnu na Mali jamana kɔnɔna la. O kumana fɛnɛ fɛn min ye jamana fila ninnu ni jamana tɔw cɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔ ye, i n'a fɔ AES jamanaw ni CEDEAO jamanaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma cɛw bɛ se ka sabati cogo min na fo ka taa se Mali jamana ale ni Senegali jamana u bɛ se ka ninkura fiyɛ u ka jamana baaraw la cogo min na yaasa jamana filaw bɛ se ka sɔrɔ baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ ka kɛɲɛ ni u ka ɲɔgɔn cɛ tarikuw ye. Kunnafoni disira kuraw ni a fɛɛrɛ kuraw ni o bɛ wele numérique olu tɔgɔla dɔgɔkun ta ko naaninan kɛra Bamako ka bɛn juwe kalo tile 28 ma fo ka taa bila août kalo tile fɔlɔ la min senfɛ ni a ye cakɛlaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakilijagabɔ kɛ min ye kunnafoni disira kuraw ni a fɛɛrɛ kuraw fo ka taa se intelligence artificielle olu baaraw bɛ se ka bila sen kan cogoya min na jamana ka sabati kɔnɔna la. Nin baara kuncɛliw yɛrɛ kɛla fɛn min ye jamana fangabolo ɲɛma ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale ka sigi kɔnɔ ka bɛn août kalo tile fɔlɔ ma min senfɛ yɛrɛ jamana cakɛda min ka baaraw bɛnnen don kunnafoni diko ni kunnafoni sɔrɔ sira kuraw la sabatili ma ale kɔni ye kalan dɔ boloda min ni a bɛ ɲɛsin sifinnaka maa ba 15 ma ka se ka u dege nin ca ninnu la min bɛ ɲɛsin kunnafoni disira kuraw ni a fɛɛrɛ kuraw tigɛli ma. Lase dɔ kɔnɔ lase min ni o kɛra ka bɛn juwe kalo tile 29 ma ni o kɛra jamana minisiriso min ka caw bɛnnen don kiriko ale ni adamadenya jow sariya kɔlɔsili ma ni o ye ministère de la justice ye ale kɔni kangarida kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ bɔlɔlɔsiraw matarafa kɛrɛnkɛrɛnnenya la TikTok, WhatsApp, Snapchat fo ka taa se Facebook ma ni u ka baara ɲɛsinnen don ko kuntanw ma ni bɔlɔlɔsira ninnu sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛ ni musoya yakubayali baaraw hokumu kɔnɔna la. Kangari gɛlɛntalaw ye k'a fɔ bɛɛ k'i cogo dɔn bɛɛ k'i janto nin ko ninnu kɛli ma. O lase kelen kɔnɔna la minisiriso in kɔni a ye sira don cakɛdaw kɔrɔ cakɛda min ka baaraw bɛnnen don maaw n'u bolofɛnw lakɔlɔsili ma ani kiriko sabatili ma k'a fɔ ni maaw ma sɔrɔla nin waleya ninnu la bɔlɔlɔsiraw sanfɛ jamana ka sariya ka boli u kan. Jamana kɔ kan kunnafoniw la an m'an kunda Burukina jamana kan. Burukina jamana kɔnɔ cakɛda min ka baaraw bɛnnen don kunnafoni cari siraw ni kunnafoni disow lakɔlɔsili ma o kɔni ye ɲangili bere ta kokura ka ɲɛsin jacariso min bɛ yen n'u b'a wele ko Canal Plus. Ɲangili min dagosili bɛ taa jɔ 200,000 bɔɲɔgɔnko la min ni o bɛ 50,000 ɲangili kɔ. Bawo a yirala k'a fɔ juin kalo tɛmɛnen 50,000 ɲangili binna nin cakɛda in kan ni a ma bɔ a sira fɛ. Wa ɲangili ninnu bɛ bila minɛn kɔnɔ min ni cakɛda in kun y'a laɲini jacariso in fɛ ka se ka jamana jabaranisoba RTB ka o to sen na hali n'a y'a sɔrɔ maaw ka abonnement kɔni banna ka kɛɲɛ ni jacariso in yɛrɛ ka sariyaw tali ye. Burukina cakɛda in b'a yira k'a fɔ jacariso in ma olu ka sariya labato bawo sariya don min ni u yɛrɛ ye u tɛgɛnɔ bila a la san 2024 waati la. Chad jamana y'i yɛrɛ ta ka bɔ diɲɛ kiiritigɛsoba la ni u b'a wele ko Cour pénale internationale. Nin jamana in b'a yira k'a fɔ ko nin kiiritigɛso in ɲɛsinnen don farafinw dɔrɔn ma ko a ka jate bɛ farafinna dɔrɔn de kan ka tɛmɛ diɲɛ jamana tɔw kan. O sababu b'a to olu bɛ u yɛrɛ ta ka bɔ nin jɛkulu in na min ni a yɛrɛ bɔli pewu o bɛ dafa ka bɛn ni san 2027 waatiw ye. An filɛbaw aw garisɛgɛ kun bɛ nin de la aw ka dɔgɔkun lakalita kɛnɛ kan an b'a fɔ aw kan bɛn kari wɛrɛ nin waati kelen na.